Aw bisimila don kibaru kan Kanta Media jasiraw kan aw ye maa caman ye aw minnu ɲamadalen bɛ Kanta Media a jasiraw kan ni wagati nin na k'aw ɲin'a fɛ ja in a k'a cari kosɛbɛ n'o de ye k'a partager bi ye tarata ye septembre kalo tile 2 san 2025 a don kibaru a waati a sera bakuruba fɔ la a ma ladonna k'a fɔ min ye kalo o kalo a ntɛnɛn fɔlɔ fanga dagayɔrɔ la kuluba drapeau layɛlɛ o bɛ kɛ kunungo a baara kɛra kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la an bɛ tila k'aw ladonna k'a fɔ minisiri min ka ca ɲɛsinnen bɛ adamadenw n'u bolominɛw olu lakanani ko ma ka sanga ni a ka minisiriso a cɛdenw olu bɛ se ka farikolo ɲɛnajɛ sɔrɔ bolokɔrɔ cogo min na minisiri ale ye kɛnɛyasoba dɔ k'o labɛn ministère la ye kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la an bɛ tila k'aw ladonna k'a fɔ min ye mangoro ale kunkanko kuma o kɛra kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la kangabakaw olu ye wele bila alliance mali ɲɛta ma ka taa ɲɛfɔli kɛ bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ kuma la kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la kɛnɛya nasiraw la biyɛndimi ye bana ye bana min ni a b'a la ka mɔgɔninfinw sɛgɛn kosɛbɛ kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ a la ninnu de ye kunnafoni ye minnu bɛna lase balimakɛ Abdulaye Kanta fɛ Kanta Media jasiraw kan aw bisimila. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Umra spécial o labɛnnen don aw ye agence Kuba Voyage fɛ wagati bɛɛ lajɛlen na araba n'o bɛnna okutokalo o tile 20 ma san 2025 Kuba Voyage ka umra kɔnfa filanan olu bɔra Bamako ya k'u kunda Medine kan olu ka segini o bolodalen don ka bɛn okutokalo o tile 31 ma san 2025 agence Kuba Voyage a ka umraw a tɛ kɔtigɛ wagati bɛɛ lajɛlen na a kana ɲina septembre kalo o tile fɔlɔ o ka kɔnfa sabanan o bɛ bɔ yan o bɛ segin a tile 11 san 2025 Kuba Voyage fɛ ni umra spécial ba in a y'a jija aw ye nka yala Kuba Voyage i ni baara ɲɛdɔn kunnafoni daminɛna an ma ladonna k'a fɔ kalo o kalo a ntɛnɛn fɔlɔ drapeau layɛlɛ o bɛ kɛ kuluba fanga dagayɔrɔ la kunungo ka kɛɲɛ ni septembre kalo tile fɔlɔ ye a baara olu waleyala sira min sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye Général d'armée Assimi Goïta fɛ kalo kalo ntɛnɛn fɔlɔ ka faso drapeau ka o yɛlɛ nin kɛ kunba ye fɛn min ye o de ye ka faso kanu k'o don jamanadenw na nin kɛra Bamakɔ kuluba a ɲɛmaya yɛrɛ tun bɛ Général d'armée Assimi Goïta ale bolo nin drapeau yɛlɛ in hakilina ye fɛn min ye o de ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka jamana kanu jamana drapeau ani jamana jɔnjɔnw cogoya la walasa jamana kanu dusu ka don bɛɛ lajɛlen na nin bɛ kɛ waati fana ye mɔgɔw bolo
k'a dɔn baara ni koba minnu ni olu bɛ kɛ faso kanu sinsin yɔrɔ la. A kɛra Bamakɔ Kuluba i k'a fɔ aw ɲɛ bɛ a la cogo minnu na jamakulu sigidama caman olu tun bɛ a kɛnɛ kan walasa k'u ka fasoden ɲumanya ka o jira. Ka sanga ni kɛnɛya nasiraw ye minisiri min ka ca ɲɛsinnen bɛ maaninfinw n'u bolofɛnw lakanani ma Dawudu Mohamed Ali ale ka ministère la a ye kɛnɛya soba dɔ min k'o jɔ ye n'o bɛ farikolo ɲɛnajɛ k'o kofɔ nin bɛna kɛ sababu ye finitigilakan minnu bɛ nin ministère kɔfɔlen kɔnɔna na olu bɛn'u ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ k'a sɔrɔ u ma taa sirabaw kana kan seereya min sɔrɔla ka bɔ yen olu filɛ nin. Général de division Dawudu Ali Mohamedine mɔgɔw n'u bolofɛnw lakana ministre du a ye lakanabaw bɔ yɔrɔ caman taga la farikolo ɲɛnajɛko la a y'o yɔrɔ dɔ dilan a ka cakɛda la ka tila k'u bɔ tagali la yɔrɔ wɛrɛ lakana cogoyaw olu kunnafoni ɲinini na o gafe bilayɔrɔ ani a marayɔrɔ o fana b'u bolo bi yɔrɔ kofɔlen fila ninnu kolomun karila ani an bolofɛnw lakana ministri fɛ a jabala la a baarakɛɲɔgɔn caman ɲɛna bi tɛnɛ septembre kalo tile fɔlɔ 2025 san. An ye nin hakilina ta on s'est dit que an bɛɛ ye tentigi ye tentigi ni kɛnɛya de ka kan tentigi ni farikolo ɲɛnajɛ de ka kan donc an y'an miiri k'a fɔ tuma bɛɛ mɔgɔw bɛ taa se kɔnɔ ani yɔrɔ wɛrɛ ka taa sport kɛ an ko bon an yɛrɛ bɛ yɔrɔ dɔ kɛrɛnkɛrɛn ministère yɛrɛ kɔnɔ nin yɔrɔ in parking de tun bɛ an y'o ci ka bɔ yen ka nin soba in jɔ dugumana an y'o kɛ farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ ye filanan ye mun ye sanfɛla an y'o kɛ an ka gafe marayɔrɔ ye mais gafe marayɔrɔ mun don fana fila don kelen bɛ fɔ ko archivage physique o ye papier yɛrɛ yɛrɛ minnu bɛ classé rayon kɔnɔ i n'a fɔ a y'a ye cogo min ani archivage numérique ni machine b'an bolo n'an ye papier kɛ an bɛ se k'a bɛɛ numériser k'a to an bolo. Minɛn suguya caman de bɛ an n'an bolofɛnw lakana minisiriso farikolo ɲɛnajɛso o kɔnɔ. Minɛn minnu bɛ bolow ni senw baara i n'a fɔ minɛn minnu bɛ kɔw baara i n'a fɔ minɛn minnu bɛ mɔgɔ gilabu kɛnɛya i n'a fɔ minɛn minnu bɛ yen n'i bɛ se ka tagama kan n'a bɛ fɔ a ma tapi k'a sɔrɔ i ma taa kare kɔnɔ i ma taa tile la i bɛ se ka f'i wasiji kɛnɛ bɛ tigɛ i bɛ tagama o fɛn ninnu kan o bɛɛ minɛnw b'a kɔnɔ. Nin yɔrɔ fila ninnu min kolomun karilen filɛ nin ye u nafolo bɛɛ lajɛlen bɔra u ka minisiriso waganɛ kɔnɔ. Aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ an ka yiriden kɛnɛw jamana marabagaw y'a laɲini k'a fɔ olu kana bɔ jamana da fɛ ka sanga o de ma min ye mangoro baarakɛlaw u ye sigi kɛ sigi min ni a kɛra hakili falen ka ɲɛsin mangoro yɛrɛ kunkanko kɔrɔfɔli ma sirala min sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin. Ka kɛ ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya kura min ta n'o ye ka fu siri an ka yiridenw bɔli la kɔ kan ni hakilina falen kɛnɛ in sigira an ka sɛnɛko ɲɛmɔgɔw ni erepɔnw ni ɲɔgɔn cɛ mangoro kunkanko kibariyaw kan. An ye jamana mun bɛ mangoro baara kosɛbɛ mangoro ka ca fɛ yan donc société caman de sigilen b'an fɛ Mali la mun ka baara bɛnnen don mangoro labɔli ma ɲinan an y'a ye k'a fɔ jamana ninnu u ɲɛmɔgɔw ye décision ta k'a fɔ k'an ka mangoro tɛ se ka bɔ bilen ka tugu fɛ yen o kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka mangoro caman de tun infestelen don tiɲɛlikɛ fɛn dɔw bɛ yen an b'a fɔ ma tubabukan na ko mouche de fruits voilà donc olu n'o yera an ka mangoro dɔw la donc u y'olu situation caman ye an ka exportation suspendra an tɛ se ka to ten a kɛra parce que i b'a sɔrɔ dɔw de m'u ka baara kɛ donc bi lajɛ in dɔwɛrɛ tɛ an n'an ka partenaires notamment association interprofessionnelle COLID ani mangoro baarakɛlaw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jateminɛ mun de kɛra mun ma ɲa fili bɛ jɔn nin ka baara la ka se k'olu dɔn ani solution jumɛn de bɛ se ka ta joona pour que ka fili ninnu corriger pour que Mali mangoro bɛ se ka taga Union européenne sugu la cogo min na joona. Mangoro baara service public tɛ c'est-à-dire que entreprise de do minnu sigilen don n'u ka baara ɲɛsinnen don u yɛrɛ ka nafasɔrɔ siraw de kama. N'i b'o baara sugu la donc i kan k'i jija de a kan ka kɛ ka ɲa mais souvent an bɛ mun jateminɛ ni gouvernement ma fɛn mun kɛ notamment marché mangoro traitement la ou bien ni partenaire au développement ma mun kɛ mangoro traitement la acteurs minnu yɛrɛ b'a la minnu yɛrɛ ka survie sirilen don a ko yɛrɛ la u t'a kɛ ou a kɛli ka gɛlɛn u ma f'u ka se k'u organiser de ni partenaire ma sɔrɔ ou bien ni gouvernement ma sɔrɔ olu yɛrɛ ka se ka mangoro traiter pour que an ka mangoro ni défaut kana bɔ
ka taga sugu wɛrɛw la. Tile saba kɔnɔ hakilina falen bɛna kɛ baaraw kan. An ye nin bi ɲɔgɔn ye sigi kɛnɛ ka pour que anw yɛrɛ dama minnu bɛ papier di anw ma an ka se ka bɔ ni mangoro ye n'aw b'a fɔ OPV ni DENA ani anw yɛrɛ minnu bɛ baara kɛ ka se ka bɔ n'a ye pour que an ka se ka kuma baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na dimɔgɔ ni ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Gouvernement ye nin hakilina in ta a bɛna kɛ sababu ye fɛɛrɛw ka sigi sen kan an ka yiridenw bayɛlɛmani na ani a nafasɔrɔ sira tɔw yaasa sɛnɛkɛlaw ka sɔrɔ ka yiriwa. Kangaba ye dugu min ni ani Bamakɔ man jan kosɛbɛ. Kangabakaw olu ye wele bila Alliance Mali ɲɛta ma ka taa ɲɛfɔli kɛ bɛnkan sɛbɛn ale kɔnɔ kumaw la. A don sera min sɔrɔla ka bɔ yen olu filɛ nin. Kangaba cercle ale ni Bamakɔ cɛla ye kilomètre 85 ye. A dugudenw ye wele bila Alliance Mali ta ɲɛma a ka taa Malidenw yɛrɛ dama ka bɛnkan sɛbɛn fura min bɛ wele tubabukan na ko Charte nationale pour la paix et la cohésion nationale k'o kɔnɔkumaw fɛsɛfɛsɛ u ye. Kangaba cercle dugutigiw ni jamana ka baarada minnu bɛ yen nɔ olu ɲɛmɔgɔw chiffres fo ka taa se musojɛkuluw ma u nana ka caya yaasa ka faamuyali sɔrɔ sɛbɛn in kɔnɔ kuma la. An ye faamuyali sɔrɔ a la diyala an ye fana an bɛɛ sago ye nin de baara nin ka kɛ nin kɛɲɛ an kɛ an jija ka président dɛmɛ nin ko la. An segira an bɛ taa o ɲɛfɔli fana kɛ an ka mɔgɔw ye k'a yir'e la ka fɔ fɛn min ko nin fɔra ninnu bɛ ka jamana adressé ɲama ni bɛn sa dɔ de pour que mɔgɔw ka ɲagere surtout k'a faamu ko sin bɔ an na koyi don ni mɔgɔw tora ka taa duguti makan bato pour que ayiwa an kana se fansi fɛn tugun dugutigila ka k'i responsabilité bɛɛ la yanni k'a se tɛsa ninnu ma o fo ne dɛsɛra min na papier min a bɛɛ fanga d'a ma kosɛbɛ. Kangaba cercle o kɔmanaba ye a ka sewa jira Malidenw yɛrɛ dama ka bɛnkan sɛbɛn fura in o kɔnɔ kuma o walawalali la Kangaba cercle olu dugudenw ye. An bɛ yɔrɔ min na a ma nɔgɔ kosɛbɛ parce que an bɛ frontière là avec d'autres pays surtout la Guinée problème bɛ yen dugukolo ko problème bɛ yen et puis sanu bɔyɔrɔ ko problème bɛ yen a ka ca kosɛbɛ mais ni nin papier nana pour que ka se ka a yira an ka dugutigiw la ka se ka a yira an ka dozo la ka se ka yira an ka jeunesse la olu bɛɛ bɛ dugutigi dɛmɛ pour que bɛn bɛ se ka sinsin dugu kɔnɔ cogo min na. An y'a dɔn fana u bɛ président kɔ u bɛ transition kɔ u bɛ gouvernement kɔ kuma fɔcogo yira ko kɛcogo yira donc an sago ye maliyɛn den bɛ se ka fɛn faamu ka to n'i ye gɛlɛya ye fɛn o fɛn faamuya bɛɛ la de don donc an kɔni sago ye n'u y'an wele yɔrɔ o yɔrɔ ka taa an pɛrɛnnen an b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛnɛya ni sabati tant que ni u kɔni bɛ yen an sago ye bɛɛ ka se k'a faamu an b'a faamu cogo min na mɔgɔ tɔw ka se k'a faamu en même temps an b'a fɔ minnu fana ɲɛna n'olu ye faamuyali sɔrɔ olu fana bɛ taa kɔma segin kɛ u kɔmɔgɔw ye. Nabagaw ko olu bɛna sɛbɛn fura minnu ni a kɔnɔkuma fɛsɛfɛsɛra olu ye ka o kɔma segin kɛ mɔgɔ minnu ni olu sen ma se a kɛnɛ in lasɔrɔ. Kunnafoni kuncɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye bana min wele ko biyɛndimi ale bana in a kɛra sababu maa caman bɛ yen n'olu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ biyɛndimi bana sabu la kɛnɛya tigilama ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye min ye biyɛndimi kɔlɔlɔ min bɛ a la biyɛndimibatɔ a kan ka bilasirali minnu kɛ ɲɛfɔlikɛla n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen kan sera minnu sɔrɔla ka bɔ yen olu filɛ nin. Hepatiti ye biyɛnlabana ye a suguya ka ca kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛna kuma a min kan bi o bɛ wele ko hepatite B bawo a jirala k'a fɔ ko de tiɲɛni nɔ ka bon ani o de ka ca Mali la ka fara hepatite C kan. Hepatite B ye biyɛnlabana ye min bɛ sɔrɔ kafoɲɔgɔnya walima den bɛ a sɔrɔ bange waatiw la ka fara o kan ka a bɛ se ka sɔrɔ jeli fana fɛ dɔgɔtɔrɔw ka fɔ la bana min don fana k'a bɛ mɛn mɔgɔ la i sen kan ka sɔrɔ i ma a dɔn. Tamasiyɛn wɛrɛ jumɛn de bɛ se ka hepatite B bana yira mɔgɔ la? I bɛ se k'a dɔn fo ni i taara bana parce que minnu bɛ mɔgɔ bana n'i m'o dɔn joona olu bɛ se ka wala biyɛn kɛlɛ dɔɔni fo ka taa se biyɛn bana yɛrɛ ma biyɛn bana mana se o la o kɔni bɛ kɛ ni wala o bɛ manifester mɔgɔ farikolo la a bɛ dɔn la. Sinon n'a b'i la mɔgɔ minnu ka u sɛgɛnnen don tuma bɛɛ u ye baara kɛ u ma baara kɛ u sɛgɛnnen don wala n'o bɛ mɔgɔ la dɔgɔtɔrɔw b'a fɔ i jɔ n'u ye fɛn wɛrɛw ɲini n'u m'o ye u b'a fɔ an ka hepatite ɲini bon a dɔw bɛ yen fana donc u bɛ se ka kɛ ɲɛ tuma bɛɛ ni farigan y'a minɛ dɔrɔn a ɲɛ couleur bɛ changer a bɛ kɛ nɛrɛmuguma ye
n'a ye ɲɛgɛnɛ kɛ ɲɛgɛnɛ bɛ bilen kiri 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 souvent a bɛ kɛ i b'a fɔ kolotuguda ninnu bɛɛ b'a dimi olu ye signe a manifestation ye minnu bɛ se k'a tɔ mɔgɔ bɛ sɔmi ko est ce que hépatite tɛ nin tigi la. Professeur Ganda ye a sɔnni sigi kuma min kan kosɛbɛ hépatite bana ko la o de ye k'a fɔ bana min don fɔ a ka ɲɛdɔn joona ka a furakɛli fana daminɛ joona nka o bɛɛ n'a ta ko an bɛ se ka an yɛrɛ tanga hépatite ma cogoya caman fɛ. Kunbɛli b'a la kunbɛli fura fɔlɔfɔlɔ ye kunbɛli de o ye ka vaccination kɛ voilà n'a t'i la mais yanni ka vaccination kɛ il faut que jolita de kɛ k'a dɔn n'a b'i la ou bien a t'i la donc n'a t'i la o la vaccination bɛ kɛ furaw fana bɛ yen n'a bɛ fɔ n'o an b'u furakisɛw olu b'a to hali n'a b'i la a kana se ka bana bil'i la donc n'a bɛ ka banakisɛ kana taa yɔrɔ la donc a bɛ banakisɛ a b'a bɛɛ faga fo k'a tɔ kɛ i b'a fɔ trace ye voilà o furaw bɛ yen nɔ ne bɛ conseil min di mɔgɔw ma bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ joli sɛgɛsɛgɛ kɛ ni microbe ɲinini kama surtout an balakaw o b'a to o denw bɛ kisi parce que a tɛna yɛlɛma denw fɛ o denw bɛ jiginni bɛ kɛ don min na vaccin bɛ kɛ denw na. Hépatite B bana ko ni a furakɛli ma daminɛ joona ko a kɔlɔlɔ ka bon k'a bɛ se ka bange cancer de foie la ani a dɔw la fura yɛrɛ tɛna sɔrɔ a la ani fana ko a furakɛli kuntala ka jan. Ni hépatite mɛn'i la n'i ma furakɛ a bɛ biɲɛ kɛlɛ dɔɔni dɔɔni i b'a mɔgɔw ye i b'a sɔrɔ kɔnɔ ka bon a falen bɛ ji la fo an bɛ to ka ji sama u senw bɛ funu ka senw funu wa ɲɛdaw bɛ funu donc a dɔw bɛ hali joli fɔnɔ o y'a ye parce que a bɛ joli kan kɔnɔna joli sira min bɛ kan kɔnɔna na a b'o funu donc a bɛ se k'o bɛɛ bila mɔgɔ la a bɛ se ka kɛ hali cancer du foie voilà o waati de la mɔgɔw b'a ye o b'a sɔrɔ a tɛmɛna hépatite stade la a bɛ furakɛ ka ban pewu mais a ka gɛlɛn kojugu n'i ye sigiyɔrɔma 100 ta i b'a sɔrɔ mɔgɔ 5 ɲɔgɔnna dɔrɔn de bɛ furakɛli kuntalajan u bɛ kɛnɛya. Aw tun ye maa caman ye minnu tun ɲɛmadalen don Kanta Media ale jasiraw kan ni k'aw ka don kibaru k'a lamɛn anw bɛ foli waleɲuman dɔn k'a lase aw kelen kelen ma aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ min na k'a ladɔnna k'a fɔ nin bɛ dansigɛ bi don kibaru la a labɛnna k'a lase aw ma a balimakɛ Abdulayi Kanta fɛ an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.